Conseil des ministres minnu ni o baro timela an ka jamana ɲɛma ka yamaruya kɔnɔna la palais de Kuluba la Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2023. Conseil des ministres o baro timela an ka jamana ɲɛma ka yamaruya kɔnɔ o kɛla Bamakɔ Kuluba arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2023. Conseil ministre o ye projet de texte dɔ olu adopté o kɔfɛ ministre de l'industrie du commerce ale ye kunnafolidi kɛ ka ɲɛsin wa conseil des ministres fana ma mun bɛ tali kɛ wa a tako 36nan session ordinaire du conseil d'administration de l'organisation africaine de la propriété intellectuelle k'i b'a ye k'a fɔ o da tula o la Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ o bɛna kɛ sababu ye ka se ka nin baaraw timɛ wa décembre kalo tile 4 ka taa bila tile 12 nata la san 2023 a tako 63nan o baaraw bɛna kɛ a fɔ ma ko session ordinaire du conseil d'administration de l'organisation africaine de la propriété intellectuelle la k'i b'a ye k'a fɔ wa ni okumu kɔnɔna la wa bɛnkanw caman kɔni o bɛna timɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a fɔ ma ko wa traité ale ni accord ni o kɛla bangikaw fɛ yen nɔ b'a ye k'a fɔ a bɛna ta k'a bila o minɛn kɔnɔna la jamana 17 o bɛna sen don baara in na ni Alahu Taala sɔnna a ma ni tako 60 jamana 17 olu de bɛna ye nin kɛnɛ kɔni kan ni tako 63nan k'i b'a ye k'a fɔ a bɛna kɛ wa sababu ye ministre de l'industrie et du commerce Mali ale bɛna wa wuli ka para janba kɔni bɔ wa sɛbɛn minnu bɛ yen nɔ ka se ka kuma nin ko ninnu kan an ka jamana kɔnɔ a fɔ ma ko bɔgɔlan ju Mali ka bɔgɔlan fo ka taa se wa CLGM de tawdeni ma a bɛna i sinsin olu kɔni kan yaasa ka se ka olu kɔni don a ka taabolo la nin kɛnɛ in kan o bɛna taa mun bɛna kɛ sababu ye ka se ka wa représentant jamanaw tɔgɔ la ka olu maaw fila fana bɔ minnu bɛna kuma ale ni réunion des administrateurs n'o bɛna kɛ sababu ye fana ka se ka ministres fana fara ɲɔgɔn kan ministre de l'industrie o jamanaw tɔgɔ la o bɛna o fana kuma kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn kumasen minnu bɛna bila a don kama wa kɛnɛ kɔni ka n'o fɔ ma ko wa point inscrit à l'ordre du jour k'i b'a ye k'a fɔ wa kɛnɛ la mun bɛ tali kɛ a fɔ ma ko adoption des rapports minnu ni jateminɛw kɛla ka olu kɔni olu sɛbɛntiya wa directeur général n'i y'a ta k'a lajɛ ni o baaraw kɔni kɛlen bɛ ale fɛ ka taa se tuguni a fɔ ma ko question d'ordre technique financière wa wariko bɛ ko min na o bɛna datugu bɛɛ lajɛlen fana la nin session in ko a kun bɛna cɛ ni wa jɔnjɔn ye mun bɛ tali kɛ a fɔ ma ko maire structure nationale de liaison de l'organisation africaine de la propriété intellectuelle k'i b'a ye k'a fɔ jamana 17 cɛla olu bɛna ta ka se ka olu fana bilasira ka olu fana jɔnjɔn ta ka d'u ma mun bɛ tali kɛ hakilijigila Mali yɛrɛ k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ ma ko centre malien de promotion de la propriété intellectuelle ale fana ye wa jɔnjɔn yɛrɛ sɔrɔ ale kɛla o jɔnjɔn taba wa ɲɛma fɔlɔ ye n'a bɛ fɔ ma ko n'a bɛ fɔ ma ko wa tako 62nan tɛmɛlen ni o baaraw kɛla don a la k'o fɛ yen nɔ Cameroun Mali yɛrɛ o jɔnjɔn ta wa o distinction k'i b'a ye k'a fɔ o bɛna kɛ a tako 5nan ye nin baara sugu hukumu kɔnɔ jamana tɔgɔ la san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national ale bolo nɔ bɛ sɛbɛn o la